Uganda fɛɛrɛ kura dɔw sigira sen kan walasa ka se ka dɛmɛ don ka coronavirus bana ani Ebola bana kɛlɛ. Min kunnafoni dira u ka kɛnɛya minisiri fɛ n'o ye Dr Kwebi Ari Bozayi ko Ebola bana yira mɔgɔ 7 la mɔgɔ 1 u fatura. Zimbabwe ka dinɛjɛkulu ɲɛmɔgɔw banna k'u sen don jamana ɲɛmɔgɔw ka boloci baara yɛrɛ kofɔw la. Denmisɛnnin 700 fagalen kɔfɛ ka sabu kɛ ɲɔni rougeole banakisɛ ye. Guinée jamana finitigi ɲɛmɔgɔ dɔ ye jalaki bi ka taa farafina tilebiyanfanw tɔgɔla jɛkulu CEDEAO jɛkulu ma. CEDEAO kɛlen kɔfɛ ka bagabagalikanw bila ka taa k'u bɛna u ka jamana guloni finitigiw banna ka fanga segi siviluw ma. Mali Laginɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Mamadi Doumbouya sera kunu Araba Bamakɔ dugu kɔnɔ. A kun bɛnna Mali jamanatigi colonel Assimi Goïta fɛ. A welelen kɔfɛ ka na Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali la min ɲɛnajɛw kɛra bi alamisa. Côte d'Ivoire kɔtɛ n'an ko a ma ko escargot o marabaga 1200 ɲɔgɔn sera ka marché kura dɔw sɔrɔ ni sa laban ninnu kɔnɔ. Sɛnɛkɛlaw kɛlen don ka yiriwali baara caman daminɛ hali ni ka sɔrɔ tiɲɛniba de bɛ ka don u ka kungodaw caman na.